lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye kari ye juin kalo tile 21 san 2026 dɔgɔkun tɛmɛnen ko belebele minnu kɛra o kɔnɔna na bi wulada in na an bɛna ji da olu sɛnɛ na k'a daminɛ ni wolomasiri tabaw ka ko ye fo ka taa se min ye samɛfɛ ale ka somayɛlɛmali masa an n'an da don o la bi ka o ɲɛfɔ aw ɲɛna bi wulada in na jani ale sanfɛla la wolomasiri tabaw ka gun ka dɔgɔkun in kɔnɔna na an b'a yira sa k'a fɔ Moti ni Sewarekaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin kalo in tile 15 Bamancoyɔri jɔwalekɛbaw olu dogoyɔrɔ dɔ Kiriɲanakaw fɛ yen bin taara kɛ o kan ka o filenkolonci k'o da kolonci min ye Bamancoyɔri jɔwalekɛba maa 10 o de fatura o senfɛ pick-up kelen o minɛn'u la pick-up min fana ni taji tun bɛ a kɔnɔ u ka dogoyɔrɔ 4 Seware fana masuruda la armée ale wuli ka jɔ kɛ sa ka se ka o fana filenkolonci k'o da kolonci Tumutukaw fɛ min ye gosili dɔ fana kɛra yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la El Serbarokaw olu fɛ yen kɔni Bamancoyɔri jɔwalekɛbaw kun ka dogoyɔrɔ min tun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o kun ye taji ni moto marayɔrɔ ye armée ale kɔni ye yen fana filenkolonci k'o da kolonci Ɲorodi Sahɛlikaw fɛ yen kalo tile 20 min ye armée ka wuli ka jɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kamiyɔnba dɔ falen minan na tewu ka taa di Bamancoyɔri ni jɔwalekɛbaw ma o kunbɛra Jumarakaw olu fɛ yen Bamancoyɔri jɔwalekɛbaw dɔw fana olu fatura bi olu kɛra min ye Menaka marabolo la maa 10 ɲɔgɔnna armée olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɔ baara la ni pankuru ale ye wulikajɔ min bɛ yen n'o ye dugukoloko ye sa Tumutukaw fɛ yen ale kɔni sera k'i bolo da Bamancoyɔri ni jɔwalemɔgɔw ka minɛn belebele dɔw kan min ye colonel Seydou Basiru Ɲagandu ye ale n'a ka cɛdenw olu ye wulikajɔ kɛ sa Tumutu marabolo kɔnɔna na moto 50 apasoniki ni KTM ka taa se motɛriw ma ale ni finiku masiw u y'u bolo da u bɛɛ lajɛlen ka sa n'u kan ka taa di Bamancoyɔri ni jɔwalekɛbaw ma Tumutu ale masuruda la armée ale sera ka o minɛ o waati kelen fana na sa nin kalo tile 12 min ye an ka wolomasiri tabaa dɔ ye colonel Tanas Ag Ahmed n'ale yɛrɛ tun bɛ Kidalikaw fɛ yen Kidal marabolo kɔnɔna na préfet la ni a wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la sa k'a fɔ ko yɛrɛ a nɔna k'a bila ka na Gawukaw fɛ yen ale kɔni ye 5 de fiɲɛ na ka wolomasiri tabaa ka gun kana k'o bila pewu ka taa n'a yɛrɛ ye yɛlɛmako ta nasira fɛ nin kalo tile 16 min ye daga yɛlɛma o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya Tomɔrɔbugukaw fɛ yen général de brigade Famukɛ Kamara ale y'a jɔyɔrɔ di sa min ye général de brigade Dawuda Traoré ma garde nationale olu ka gun ka o yɛlɛma o kɔni kɛra sa Dawuda Traoré ale de tun bɛ min ye INC kɛlɛcɛw olu kunna Nizɛrikaw fɛ yen segira ka na min ye garde nationale sa o ɲɛmaya dira a ma ministre min bɛ jamanakuntigi ni ale ye wolomasiri tabaw ka ministre ye ale nagakɔrɔla la baara la n'o ye général de division Umaru Baro Jara Baro kɛlɛtigi ale ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen bisimila bisimilali senfɛ sa baara bɛ kɛ cogo min na ani baara kan ka sigi cogo min na ani ni jamanakuntigi kan ka ɲɔgɔn ye min kɛ sa o labɛnw u y'o baaraw kɛ yɛlɛmali ko ta nasira la sa lakana ko ta nasira fɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don sa n'o bɛ lakana kan ka jamana kɔnɔ kalo 6 baara min kɛra olu y'o kimɛli baara kɛ général de division Ablaye Mayiga ni ale yɛrɛ ye jɛkulu ɲɛmaa ye a y'a yira sa ko min ye sinsin bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mara kɛcogo marabaw olu ka lakana ko dugukɔnɔ lakanaw ko ani baara mun kan ka don a la ani musaka mun kan ka don a la sa da donna nin bɛɛ lajɛlen na diriba fana na yɛlɛma kɛra ye min ye colonel major Sulemani Danbele ale y'a jɔyɔrɔ di colonel major Bubakar Bokar Mayiga ma o ye wolomasiri tabaw ka kunnafonidi ko ta nasira ye armée ale kɔnɔna na armée kelen in kɔnɔna na hali bi maa dɔw ye wuli ka jɔ kɛ sa maliden minnu bɛ Gambikaw fɛ yen olu kɔni sera ka sefa wari $1,000,000 sɔrɔ sa k'o di wajulikɛla Madu Konate ma ko ale ka n'o di wolomasiri tabaw ma o baara fana kɛra dɔgɔkun in kɔnɔna na min ye politiki ko ni kiriko ani ɲangini ko ta nasira fɛ Mali jamana ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na Aluseni Sanu ale ye sɛbɛn bɛ tali kɛ maa 12 la malidenw na n'olu sigilen don kɔ kan kalo 6 sɔrɔ fɛn fɛn b'u bolo sa ko ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni lakɔlɔsi k'o don bɛrɛla yan musaka minnu b'u bolo so minnu b'u bolo min ye sɔrɔ wɛrɛ minnu bɛna kɛ u bolo lakɔlɔsili na ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sabula a yirala k'a fɔ sa min ye Bamancoyɔri ni jɔwalekɛbaw ye JIRIM ni FLA u y'olu dɛmɛ k'olu ka kibaruyaw k'olu lase min ye Mali jamana ale kɔ kana k'u to ye kasobonw olu falen do bi yaasa ka se ka dɔ bɔ kasobonw na sa lafiya bɛ se ka don cogo min na Bamako kasobonba kɔnɔna na maa dɔw bɛ yen n'olu minɛnen don n'olu bɛ sariya ka bolo kan nin waati na olu dɔw bɔra kasobon kɔnɔna na ka olu bila ka taa Keyoroba kasobon kɔnɔna na ale ni Joyilakaw fɛ yen dɔw fana bilara ka taa yen nin waati na
wala me ka kɛ kuma min na sa kiri kura mun sigilen no senga no chambre criminelle ye ale buru fɔlɔ fana ka kiru bɛ ka sigi senga alisa dɔ bɛ se ka bɔ kasoladenw olu hakɛla cogo min yaasa min ye u fana bɛ se ka lafiya cogo min na seko ni dɔnko ni an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna kalanko ta nasira fɛ denmisɛnninw ye ɲɔgɔn dan min kɛ k'a daminɛ juin kalo tile fɔlɔ ka taa bila tile 3 la n'a bɛ fɔ ma ko dɛfu 100 sirada la a yira sa ka fɔ ko min ye denmisɛnnin 65 buruburu 40 o de ye garisɛgɛ sɔrɔ dɛfu ale la ɲina an ka jamana kɔnɔ jaabi ale bɔra juma tɛmɛnen juin kalo tile 19 denmisɛnnin 333,336 o ka sa a yira sa ka fɔ ko min ye 2,409 o de sera ka dɛfu sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na n'i ye sa ngo ta ka ta ka lajɛ sa 100 sirada la 53 buruburu 2 o de tun ye dɛfu sɔrɔ jamana kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na sa ntɛnɛn tɛmɛnen n'o ye bɛnna kalo tile 15 ma ɲɔgɔndan min bɛ yen n'a fɔ ma ko BT1 ni BT2 n'o ye maa minnu bɛ baara dege baara kɛ an ka cɛmancɛ kalansow la olu ka ɲɔgɔndanw fana daminɛna Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ maa 31,690 de bɛ ɲɔgɔndan in na Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ olu kɔni ta ye bololabaara ani baara dege o yɔrɔw ye maaya ni danbe ka se ka don an ka kalansow kɔnɔna na sa minisiriso min ni ale kɛlen don ka sigi seko ni dɔnko kunna ani sanayɛlɛ kalanso maaw olu ye kun ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi jɛkulu in sa a kun kɛ kun ye min ye sa yaasa min ye an ka jamana kɔnɔna na an ka danbew n'an ka maaya n'an ka baara maanifinya taabolo baaraw ka se k'olu kɛ gafe min na don an ka kalansow kɔnɔna na jɛkulu in ka baaraw bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ sa u kɔni ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min n'o taara ka di sanayɛlɛ kalanso minisiri ma yaasa a bɛ se ka don an ka kalansow na cogo min na nin dɔgɔkun in fana kɔnɔna na sa min ye don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigi an ka danbe n'an ka tabiyaw kama ni o tako sabanan tun ye nin ye sa o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra Bamakɔ kɔnɔna na nka yanni o cɛ fana tile 2 baara kɛra sa maaya danbe la kɔlɔsibaw ale ni an ka danbe kɔlɔsibaw o jɛkulu fana sigira an ka jamana kɔnɔ ani Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ sa baara in kɔni ale sera ka sigi sen kan min ye tirandi balafɛnw fana ye o labɛnw bɛ senna Sikasokaw olu fɛ yen novembre kalo nata in o ye o dɔgɔ duman ye minisiri min bɛ yen ni ale bɛ an ka jamana kɔnɔ sa ni ale ka ko bɛɛ lajɛlen bɛnnen don jagoko ma a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin waati laban in na sa maaw caman yelen don k'a fɔ ko olu kɔni bɛ taji suɲɛ k'a feere a ka bolofara min bɛ yen n'o bɛ wuli ka jɔ kɛ sajolakaw fɛ yen station misɛnnin 15 sajola ale ni kurukotokaw fɛ yen u y'olu bɛɛ lajɛlen datugu sabula a yira k'a fɔ ko taji kɔni suɲɛli k'a feere sɔngɔla sɔngɔ min n'o ti bɛn u y'o baaraw kɛ kayikaw fɛ boulangerie-tigiw tun y'a yira sa k'olu bɛna baara bila gouvernement kɔni ye farini bɔ Bamakɔ yan sa wolomasiri tɔgɔ ko doni ka taa n'o ye yaasa kayi boulangerie-lakaw olu ka se ka baara kɛ u ka se ka ko ka to sen na Bamakɔ kɔnɔna yan fana min ye station caman bɛ yen a yira sa ni essence bidon feere yɔrɔ dɔw olu kɔni nin waati na sa olu minɛna maa dɔw bolo o siganama ninnu caman minɛna Bamakɔ kɔnɔna na nin kalo tile 16 min ye DGCC ale kɔni olu ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen datugu sa k'a yira sa k'a fɔ k'u tɛ se ka baara kɛ nin waati na o waati kelen fana na minisiri bɛ an ka jamana bolimafɛnko kunna sa ale y'a yira sa ko min ye bolimafɛn sen 2 ni sen 3 ye k'a daminɛ juin kalo tile 15 la ntɛnɛn tɛmɛnen sa ko ka min ye plaki dilan olu la plaki dilan baara in kɔni daminɛna 2,400 o de bɛ sara sa ani i yɛrɛ bugunatigɛ sɛbɛn bɛɛ lajɛlen k'olu dɔw di i jabala ani ka biométrie k'o far'o kan sa mobili i ka moto san sɛbɛn walima vignette n'o b'i bolo i b'o di minisiriso maa ninnu yɛrɛ fana sigilen don yɔrɔ minnu na sa an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ olu bɛ sɛbɛn di ma sɛbɛn b'a to sa bɛ se ka min ye 2,400 sara yanni i ka plaki ale ka bɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ hukumu kɔnɔna na Segu Jɛgi y'a ka ɲinan san baaraw kɛ kiimɛliw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ ka kɛɲɛ ni sanko ta ye Segu Jɛgi y'a yira sa ko ɲinan kɔni k'an k'an labɛn sanji a tɛna bonya marabolo caman na nka n'a mana na yɔrɔ min na fɔlɔ a bɛ sɔn ka tiɲɛni kɛ kosɛbɛ nka ɲinan ta bolofara min b'a kan o ye k'a fɔ sa ko fiɲɛ ale ni san mɛgɛru ni san pɛrɛn kɔni o bɛna jigin yɔrɔ caman na k'an ka hakili to an yɛrɛ la min ye fiɲɛ kolon minnu bɛ ci an kana an ja gɛlɛya an ka minɛn minnu bɛ yen n'olu sigilen don so sanfɛ i n'a fɔ pano n'a ɲɔgɔnnaw ka taa se tɔliw ma tɔliso bɛ maa minnu bolo ko k'olu sɔnsɔn ka ɲɛ fiɲɛ maa wuli maa si kana taa don yiri kɔrɔ k'i bɛ san minɛ wa san fana fini kana dɔgɔya maa ɲɛkɔrɔ fana ka bɔ k'i bɛ bɔ san kɔrɔ ka taa yɔrɔ la ka yɔrɔ dɔ sɔrɔ Segu Jɛgi maaw kɔni y'a yira sa ko yan'o cɛ olu yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ la dingɛ minnu bɛ yen kɔ tintin ni ba tintin ni maa jitɛmɛ sira minnu bɛ yen olu bɛ k'olu baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ kabini sanji yɛrɛ ma se yɔrɔ jan na fɔlɔ a kɔni ye tiɲɛni kɛ nin waati in na Yorosokaw fɛ yen Kurikaw fɛ yen Bafula bɛ dugu min bɛ yen n'o ye Futubakaw ye a ye tiɲɛni kɛ olu kɔni ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na n'o y'a sɔrɔ maa ni ma to a la fɔlɔ
maaw bolo minɛnw kɔni caman tiɲɛna i n'a fɔ arajo dɔ o émetteur ka taa se baganw ma ale ni sumanw caman a y'olu tiɲɛ ni marabolo ninnu kɔnɔna na diɲɛ selekena ni nin dɔgɔkun in kɔnɔ fana juin kalo tile 20 ale y'o kɛrɛnkɛrɛn sa k'o kɛ maaw ka don ye maa minnu bɛ yen n'olu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila o la sa burukinaka minnu bɛ an fɛ yan ani maliden minnu yɛrɛ fana kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila pewu diɲɛ selekena ni bolofara min bɛ yan sa olu ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma gawokaw fɛ yen ale ni koorokaw fɛ yen baabu in kɛ kun ye min ye sa k'a jira k'a fɔ maa ninnu hakɛ kan ka dɔn sɛbɛn kan ka ɲini ka d'u ma u ka lakɔlɔsili baaraw kan ka kɛ gawokaw fɛ yen kɔni u ye ndolantan sigi sen kan ko la min ye gouverneur yɛrɛ nana kɛnɛ ka sa ko min ye bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛɛ o ka se ka sigi sen kan baara in ye tali kɛ o la min ye sɔrɔko ta na sira fɛ sa an b'a yira sa k'a fɔ k'an ka marabolo dɔw ka mara kɛcogo ɲɛna kosɛbɛ u ka sɔrɔko ta na sira fɛ gunamukaw fɛ sa tunɔgantunɔ san baara bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔ merilakaw fɛ 1,29,9 olu sera ka o sɔrɔ 100 sirada la sa a yira k'a fɔ ko min ye 84 ye laɲini o sabatira Bafula bɛ fanakaw fɛ yen 100 sirada la sa 62 sabula olu tun ka musaka labɛnnen tun bɛ ka min yɛrɛ ɲini kosɛbɛ o tun kan ka taa se miliyari 1 a n'a kunkanfɛn ma min y'o jɛ sa dɔɔni o kɛra 26 ye ko baara ko a ɲɛna olu fana ka marabolo kɔnɔna kucalakaw fɛ yen miliyari 7 n'a kunkanfɛn o de kɔni sera ka don musakaw la yen nka kucalakaw fɛ a yira k'a fɔ sa ko maa minnu kɔni bɛ sa n'olu bɛ nisɔngɔ sara kosɛbɛ o ye deresokaw ye 100 sirada la u taara se fo 114 ma min ye bungurukaw olu ta sera 100 ma tedrali ko ta na sira fɛ fala hiji banna pewu hijidenw segira ka na min ye bonyamasegu bɛ ka kɛ ani min ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Ibrahima Jawara ye a ko ka an ta nu ko k'an fo k'an ye baara min kɛ k'a ɲɛna an ka Ibrahima Jawara ale ka laseli lamɛn. An balima asilamɛw assalamu alaikum nin waati na an seginna ka bɔ Maka an bɛ Mali la alhamdulilahi hiji banna an balima asilamɛw k'an to Maka video bɛ yen k'a fɔ n'an y'a bila ka se ka hiji kunnafoni di an balimakɛ Kasim Tarawele n'ale yɛrɛ kunnafonidila ye journaliste do an balima asilamɛw a y'an ka video ninnu bɛɛ ta ni k'a bɛɛ jɛnsɛn a ka kunnafoni kɔnɔ a ka journal kɔnɔ an balima asilamɛw a bɛ k'an ma wajibi ye silamɛya la hɔrɔnya la maliden ɲumanya la foli ani tanni an k'a ta k'a ɲɛsin Kasim Tarawele ma a ka cakɛda sira jani.ml n'o ye web tv ye bɔlɔlɔ sanfɛ an bɛ dugawu k'a ye a ka nin cakɛda in ala k'a sabati ala k'a banban ala k'a jidi journaliste Kasim Tarawele a bɛ nin baara in kɛ don o don n'an ye video bila a b'a ta ni k'a jɛnsɛn a b'a kɛ fi sabilillahi dɔrɔmɛ kelen an t'a d'a ma kɔntara tɛ an n'a cɛ foyi tɛ an n'a cɛ a y'a kɛ cogoya min na maliyɛnw ka se ka hiji kunnafoni sɔrɔ o tuma a bɛ kɛ wajibi an ma n'an seginna an ka nin video in kɛ ka foli ani tanni k'a ta k'a ɲɛsin Kasim Tarawele ma a n'a ka baarakɛla bɛɛ jani.ml a mɔgɔ bɛɛ k'u fo k'u waliman dɔn u ye baara min kɛ k'an ka video jɛnsɛn ka taa fan bɛɛ fɛ wallahi an y'a nɔ ye an balima silamɛw maa caman de ye an wele jamana kɔnɔ jamana kɔkan Jawara an y'i ka kunnafoni ye Kasim ka journal la o la an bɛ dugawu don kɛ Kasim Tarawele i n'i ka cakɛla bɛɛ k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw foli da tɛ n bolo k'a lase aw ma ka d'a kan i ye baara min kɛ n ye cogoya min na kunnafoni in ka taa ala de b'i sara i y'a kɛ jamana ko la i y'a kɛ silamɛya ko la ala k'i sara n'a ye o ye sara dan ye o tɛmɛnen kɔfɛ k'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ cɛ ani muso aw bɛɛ ka fara an kan Kasim Tarawele an k'a fɔ a ye nin baara min kan ye ka d'a kan an balimaw an tun y'a ɲini maa dɔw fɛ olu fana ye kunnafonidilaw de koyi an ka video ninnu u k'a ta k'a jɛnsɛn u ma sɔn koyi dɔw ma sɔn a ma dɔw ye nafoloba de fɔ an ɲɛna f'an k'o nafolo d'u ma u ka sɔrɔ k'an ka video in ta k'a jɛnsɛn dɔw fana bɛ yen olu y'a layidu di an ma k'a fɔ u b'an ka video ninnu jɛnsɛn maliyɛnw ka se k'a sɔrɔ nka u m'a kɛ Kasim Tarawele a ye nin kɛ ka sɔrɔ ni a ma ɲɔgɔn yɛrɛ o la n'an seginna a bɛ kɛ wajibi ye n ka nin video in kɛ k'a ɲini Kasim fɛ nin video a ka jɛnsɛn a ka kunnafoni la n bɛ nin wajibi a kan ka d'a kan nin bɛ kɛ wajibi ye ne kan ka foli lase ma Kasim Tarawele ani ka cakɛda bɛɛ jani.ml ala k'a taa ɲɛ ala k'a sabati ala k'a banban ala ka san wɛrɛ ta yira n na aw ni ce aw ni baraji waleɲuman dɔn kuma don ka ɲɛsin Kasim Tarawele ma Ibrahima Jawara wassalamu alaikum.
falai ma flanti basna mzoe ganani babe kala isa go donendo aha ko ko nga kunu dasili ko dum bena on ma jara on yire sabula nulu gayna onu mumu nyana utu nyagari bo lula we on de toro ko u kan nyagari bo yere ali chani miye bolon ndaba nje ko o malien ko andrega adengra bamba ala ka nyaka dama ala ka njanga sekudu mon kana ga ndem mona bamba kunu miye sérieux ale duru ni kele o kera ale la Pays-Bas fe falai o to olani misutloba na re boro sawa olani kaw o ko fe Allemagne ale ni Côte d'Ivoire o kera fla ani kele kata Allemagne karuna nga Côte d'Ivoire ga folola ka tilu dasi sanga bisabana na francaise fe mi Allemagne nga numero muganu woro ale na tilu dasi ka jibo Allemagne tlara kana mi no konoro konnana Allemagne na kana ka flana no awati falai egi fe mana do ibe gay parce que bi ko ni kasabe awati a soro ni tara yanve ebe na yanve be u flabe ko ni vraiment chere la ivoire eki munyena mabubulu no eki munyena mabolontana bubulu kunu ne u garske ma ja u kana na deni akoli jibela jile fli nyanve nganu ko ngayna on fana ko ni here farala de kirasao falai mawti galo do koro mina ulla fana soma be na duma ngade afana yifiriki faraga ka kilini kilinga Équateur e ko nunu flate taso parce que ne ba do Côte d'Ivoire ko ni wana Curaçao soro ateno ga ubulo de wa Allemagne calvier no chugo sa fana na tof ko Allemagne de jamana ko ni afena ko ale otale tala de abeso ka on titulaire de la jou kama ka biba do Équateur la me dugo ga sa do la tant to ko ri olulu nyon che Japon falai iga kuma nye che ha Tunisie ki bure de mai entraîneur fale na nani gero fana arabe ya nani gele do nye nani ni duru ni gele ne makola ni fana nani ni fu abe akele ne ko Hervé Renard wa jumeni donc Japon fala ne ga sala Japon nya boy ne ga dura ta ndamna la je baro ko moteur de no ti jore ninu ko nbe na woni gi labe ngoni jouer keli kama ulana na sisa sa mi Espagne ale Arabie Saoudite dasi nani anifu akila ka hola mini ye kelendo uga numero mimbe no uga mugani kele ale flado bi era do kundo na laba ina sa o borama ko o orje sukon na sa mi ye Belgique ale ni Iran ulube nyaw soro onda inde sa o de Uruguay Cap-Vert ye falay ngane jode de Cap-Vert la de Cap-Vert be saka gwange me dugo gal numa gagné u ko ngana perdi u kana suka perdi Nouvelle-Zélande ani Égypte obe bindu la taw olu kuntige ni Alassane ma sini Argentine ale ni Autriche be nyo ansoro France ni Irak Norvège ni Sénégal obela jere mega sini tle ko nana coupe du monde dongo do sa fokata se kalokurat le temps ani konontoma ka folni tanu taganya si an kanubana lambe ba bela jele mama sogolo ana maliko kan ku bela jele ku ni che dogo ku ngoni timena ame dugo ke sa ala ka dogo ku were ina no indene na tai shini kera la bangu mala ko da mala kan ga jamana kulos mala kan ga jamana basigi aka ambe sini falai keta tumia ani nere mi ka kiwaro ku da ma falai ale ba bla bololo safe bela jelema amunun ba fe ka voyager ka soro amade kun soro aka voyager konnan compagnie de transport Somatra u ya kanu kanani kar kwa chamanye kari munun dilana norme konnan aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni ye kari jolenye fote jigi kono ibise ka do akonna tukuminna Somatra eka kari Somatra neka kari Somatra anka kari o kum konna kari numbe sirata donko do Bamako Sekou San Moti Kuchala kata sesika soma Kenyeba kita umanyina nyoro di Sahel mauko kata se kolokani jijeni fokata se bemama Somatra fien foroko Somatra kauli herala kase herala aywa kilian abem